Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayiwa, alhamdulillahi rabbil alamin. N'a jara setigi Allahu subhanahu wa ta'ala ye. Bi ka bɛn alamisa don, nanzara kalo tile 21, a kalo 7nan, san 2016, an bɛ Mali la, Bamako, Yirimajɔ zɛrini na. An nana bɔ an badenw ye a n'an ka kalandenw ye, nka an bɛna an ɲɛ da o kan ka foli k'u la, ka dugawu k'u ye, ka tila k'a ɲini u fɛ. D'abord, an bɛ ka kalan kɛ du min kɔnɔ, an bɛ dutigi fo k'a barikada, k'a waleɲuman dɔn, ka dugawu k'a ye, k'a ɲini a fɛ sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman, lafiya, Ala k'o d'an ma. O kɔfɛ, an balimakɛ min kɛra sababu ye ka kalan n ko daminɛ, ani an balimamuso, an b'o fo k'u barikada, k'u waleɲuman dɔn, ka dugawu k'u ye, sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman, lafiya, Ala k'a d'an n'u ma. O kɔ, n'an bɔra yen, an baden minnu yɛrɛ nana ka na Ala ka wele jaabi, n'o ye diinɛ faamu ɲiniyɔrɔ ye, lahara ɲiniyɔrɔ, parce que diɲɛ na yan, lahara bɛ ɲini yan de, alijinɛ bɛ ɲini yan, barika bɛ ɲini yan. O tuma, ni maa min ye tulo kɛ diɲɛ na, i y'a k'i yɛrɛ la. Minnu nana o wele jaabi fana, an b'u fo k'u barikada, k'u waleɲuman dɔn, ka dugawu k'u ye, sijan ni kɛnɛya, labanko ɲuman, Ala k'a d'an n'u ma. Hamina ko fɛn o fɛn b'an na nin kɛnɛ in kan yan, an kana bɔ yan fiyewu fo Ala k'a bɛɛ dilan. Ala k'an bonya kira hɔrɔma kama, sallallahu rasulillah. O kɔ, n'an bɔra yen, Rasulu sallallahu ta'ala wa sallim a ko an ka jɔrɔ don dɔ la, don min na i bɛna wele ko taaba fure su, k'an ka jɔrɔ o don la, k'an ka jɔrɔ don na, don min na n'u bɛ n'i ta bolo wɛrɛ, i dɛsɛlen, i se bannen, n'u b'i ta i sumanen, muso min yɛrɛ ye bugun don a tulo la a yɛrɛ ye, ka kɔnɔ don a kan la a cɛ la a yɛrɛ ye, k'i pari, bolo wɛrɛ b'o sama ka bɔ i tulo la, i kan na, ani i yɛrɛ cɛ la, hali i yɛrɛ bolo tɛ. K'an ka jɔrɔ o don la, k'o don bɛ na. Rasulu ko an ka jɔrɔ don na, karamɔgɔbaw, dɔnnibaba donna, don min n'u bɛ n'i ka forokɛw bɔ i la, k'i ka babilaw b'i kunkolo la, ka kɔlɔsiw b'i kan na, i bolo la. O tuma, k'an ka jɔrɔ o don la, sabu k'o don bɛna se, u bɛna se dɛ. An kun tɛ ta o, an kɛra ta wa, an bɛ tila ka bɔ ta. Diɲɛ ye nin saba de ye. O tuma, k'o don u bɛ n'i ta ka taa n'i ɲɛgɛn na ko sukoli. A silamɛw, sukoli ye kojugu ye dɛ. Kira ko hali ni lahara ko tun kɛra nkalon ye, ko su koli yɛrɛ gɛlɛya kama, ko jɔn kun kan ka sabali. Saya sigara ka jugu dɛ, mais suko ka jugu ni saya sigara ye. Jamu dɔw ko 10,000, dɔw ko 70. N'u nana su da k'a ta ka na ka na ne ɲɛgɛn kɔnɔ, ka dingɛ sen kabinɛ, u bɛ i walaka k'i sigi dingɛ da la komi ɲɛnama, k'i kɔnɔ bisi bisi, walasa saya sigara gɛlɛya, i ye banakɔtaga minnu kɛ i satɔ, olu minnu ka surun bɔda la, minnu ma bɔ fɔlɔ, ko ka su sigi ɲɛgɛn da la k'a kɔnɔ digi digi, ko tari o nɔgɔ jugu ninnu na bɔ. Don dɔ, an bɛɛ bɛ sigi kabinɛ da la, bolo wɛrɛ b'an kɔnɔ bisi bisi. I farati han, i sabali, bolo wɛrɛ o don, bolo wɛrɛ b'i kɔnɔ bisi bisi, bolo wɛrɛ b'i kɔ ko. Aa, nin ye don kelen ye wallahi. Ni mɔgɔ miirila nin na, i kan ka fɛn bɛɛ bila k'i ɲɛsin Ala fo ma. Nin don bɛ na, boli ti dan kɛ o, boli ti saya da, nka saya tɔɔrɔ kɔ, saya ɲɛni, saya kɔfɛ tɔɔrɔ, saya kɔfɛ ɲɛni, boli b'o da. Kalandenw, a ye to an ka boli, o kana an sɔrɔ. N'o tɛ, saya kɔni wa, i mana taa yɔrɔ, a bɛ cɔmi. N'o bann'o la, o bɛ n'i da ka ji bɔ i kan, bolo wɛrɛ b'i tereke, gorobinɛya t'o la, bolo wɛrɛ b'i tereke, moriya t'o la, perezidanya t'o la, bolo wɛrɛ b'i ko, hali n'i ma jɛnɛ. Diɲɛ, i b'i ko ji min ka di i ye, cogo min ka di i ye, ɛri min ma n'i diya, furaji ka di i ye wa, jikalan de wa, ji sumanen wa, ji wɔlɔkɔlen wa, dusi wa, worobinɛ wa, kɔlɔn wa, pɔnpe wa, nin dɔw b'i ko, o t'i ɲininka foyi. O don i kotɔ i balima dɔ i b'o wele k'a fɔ ɛ karisa aw bɛ sokɔnikɛnɛ la wa saya mɛlɛkɛ ye ne gosi ka ne kɔnɔ bɛɛ kari ka ne zɛmɛ bɛɛ kari ka ne bu bɛɛ sɔgɔsɔgɔ ka ne kɛ i n'a fɔ sogo tolilen walahi ne farikolo bɛɛ kɛra komi joli kɛnɛ ka mɛsɛri turuturu ni sikun bɛɛ la ka asiriji bɔn ne kan n'o ye batiriji ye e ka faamu na sɛgɛ ji ne tɔɔrɔlen don ne ɲaninen don aw bɛ sɔn ka ji wulilen bɔn ne kan wa aw bɛ sɔn ka ji kalama bɔn ne kan aw kana nin kɛ ne la dɛ a bɛ kan ka min wele ten o yɛrɛ b'a fɔ sukola tɔw ma ko a y'a tereke kosɛbɛ dɛ a y'a tereke a silamɛw nin don ye don gɛlɛn ye o b'i tereke bolo wɛrɛ k'i yɛlɛma yɛlɛma n'i bɛ ɲɛgɛn na k'i ko walima i bɛ ɲɛgɛn na ko wɛrɛ la ni mɔgɔ dɔ bɛ kan ka tɛmɛ ɲɛgɛn da fan fɛ i bɛ selilaka kuruntu kuruntu walima i bɛ mɛ nin don mɔgɔw de bɛ don i ɲɛgɛn na k'i wɔrɔ hadamaden tɛ fɛn ye sa a silamɛw fura o fura b'an ka ko la o de ye ka segin ala ma ka baara kɛ ni tiɲɛ ye a tɔ in bɛɛ nkalon ye han n'i sɔn cunna don min i b'a dɔn ko diɲɛ ɲɔ nɛgɛ so ye tiɲɛ so tɛ yan fiyewu a ye to an ka tiɲɛ kɛ o de b'an dilan n'u y'i ko k'i jɛ u bɛna mun kɛ bazɛn wa borode wa forokiyaba de wa disa wa ayiwa u bɛna mun kɛ parakale popilini kasange fani min na ka nɔgɔn ni fani bɛɛ ye e ka donfini laban de ye o u b'a kala k'a kɛ komi bɔrɔ k'i suwara a kɔnɔ siriko saba ani kankɔrɔ melenge ka sɔrɔ k'i kɛ kɛrɛrɛ i siritɔ su bɛ kulokan dɔ kɛ a ye sabali sa a ye tɔn ka musow lajɛ a ye tɔn ka cɛw lajɛ a ye tɔn ka denw lajɛ a ye tɔn ka balimaw filɛ a ye tɔn ka etaziw lajɛ a ye tɔn ka duw filɛ n ka motoni a ye tɔn ka mobili filɛ a b'o la tuma min na u bɛ kan ka don kasange la a balimakɛ yɛrɛ b'a fɔ ko a y'a teliya ko ɛri sera a siritɔ bɛ kulokan dɔ kɛ a ye sabali sa ne yɛrɛ tɔɔrɔla sa a ye n dabila ka n dabila o ta ye n'a b'i bolo a bɛ dɔw de bolo bi o kun fɔra e ye o kun ko saya mɛlɛkɛ n tɔɔrɔ ka ɲani a ma da o ma aw taara ne ko ji kalaman na an nana fani donna kun a kana siri dɛ a bɛ dɔ wele ɛ Bakari i b'o kɛ ne la wa n ko e muso ni ne muso bɛ bɔ du kelen kɔnɔ Bakari n k'an bɛɛ ye furuɲɔgɔnma ye Bakari hinɛ na sa Bakari yɛrɛ bɛna se a b'a fɛ ko siri gɛnɛlen tɛ k'a y'o gɛnɛ o b'i siri ka i ta k'i da suta dilan kan ka na n'i ye kaburu la aa nin ye don gɛlɛn ye i bɛ n'i ka dugu bila ka taa kaburudo la i bɛ n'i ka du bila ka taa kaburu kɔnɔ i bɛ n'i ka so bila ka taa kaburuden de kɔnɔ dayɔrɔ laban kɔni nin don n'u nana i da kaburu kanko kan mɔgɔ dɔw bɛ jigin kaburu la u bɛ sɔrɔ ka banbaatɔ foni a sumanen f'a bɛ jijugu toli a tolilen bɛɛ moriya ni fɛn wa ngorobinɛ ni i bɛ toli bɛɛ bɛɛ tiɲɛ i kasa de bɛ bɔ minɛ n'u ye su ta k'a di mɔgɔ ma kaburu la i b'a ye ji bɛ ka na toni ka bɔ su la tiɲɛ o bɛ sɔrɔ k'a da gɛrɛgɛrɛ ka kaburu la ko bisimila nin ala tɔgɔ ye dɛ maa wɛrɛ tɛ yen fo ala min nin y'o tɔgɔ ye ala min bɛ ɲɛnama kɛ su ye nin y'o tɔgɔ ye ala min bɛ su kɛ ɲɛnama ye nin y'o tɔgɔ ye ala min bɛ se ka e yɛrɛ fa nin y'o de tɔgɔ ye bisimilahi o bi gabakuru don i kɔkɔrɔ tari kana lamaga ka birikiw don i kɔkɔrɔ ka kaburu den ni kaburuba nɔrɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka bɔgɔ jigin i kan adamaden bɔra yɔrɔ fɔlɔ min na n'i y'o miiri k'a taa yɔrɔ laban miiri i b'a dɔn ala ka ko ye tiɲɛ ye Alahu taala ye maa mara i ba kɔnɔbara la ba kɔnɔbara fa bɛɛ tɛ ayi nugu bɛ ba kɔnɔ yen olu ma tigɛ ko den bɛ nalen abada i kura nuguw kan a tun bɛ yɔrɔ jumɛn wolonugu kɔnɔ wolonugu bɛ mini nugu kɔnɔ nugu bɛ mini o bɛ diɲɛ kɔnɔ parce que nugu de bɛ maa la o maa bɛ min diɲɛ kɔnɔ kaburudo bɛ mini o bɛ diɲɛ kɔnɔ kaburudo kɔnɔ kaburu b'o kɔnɔ yen. Kaburu kɔnɔ, kaburu den b'o kɔnɔ yen. Ma ye denwolonugu misali don. Wallahi o don. Barisaku a ma ɲi dɛ. Kaburu. Ayiwa. Kaburu ma ɲi. Kaburu ma ɲi. O bɛ birikiw bin kɔrɔ ka bɔgɔ jigin kan. N'u banna o. I dalen bɔgɔ la, i ginifɛ kulo. O dan bɛ bɔgɔ la. Numanfɛ kulo. O y'an ka mɛn sanfɛ. O kulo bɛ mɔgɔ laban senkan na ka bɔ kaburudo la. Dugumata in n'o ye kiniyanfɛ kulo ye. O kulo bɛ kaburu kɔrɔ ni tile bɛ sanga la ka na. Mɛlɛkɛw fɛ. N'u sɔnni n'u gɛlɛw ye. Ko wanakiru. Ani minikiru. Wanakiru minikiru. Kitabutigi ko k'olu bɛna kaburu kɔnɔ su kan. Ni nɛgɛbere fila ye. Nɛgɛbere fila in b'o janɛmɛ kɔnɔ. Kira ko walahi n'i y'a kɛ k'an ka diɲɛ kulujanw gosi. K'a na mugu mugu fɔ dugukolo jukɔrɔ. O bɛ don n'u ye ka kaburu la. E tulo bɛ mɔgɔ laban senkan na. A bɛ wele bila. Ɛ nin ye jɔnni mankan ye? Nasa. Mankan dɔ bɛ yan na o ka k'i ɲɛna fɔlɔ. A kana taa dɛ. A ba kana taa koyi. Dɔw ka tɔnɔ kɔrɔ yan. N balimaw dun. Ne sinjiw dun. Furuɲɔgɔnw dun. Aa kanuɲɔgɔnw a ye tɔn kɔrɔ yan sa. Mankan dɔ bɛ yan a ye na a ye na. Mɔgɔ laban yɛrɛ n'o talola kabakuru la o bɛ boli. Wa n'o o fɛrɛ nɔfɛ a b'a fɔ ko su bɛna minɛ. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ kan ka sira ye. N'o ye don kelen ye dɛ. Don kelen don. Mɛlɛkɛ bɛ n'i ɲininka mun na? K'a fɔ i cɛ ka ɲi wa? Ayi. K'i ye gorobinɛ de ye wa? Kuma t'a la. Mun? Ayiwa. A bɛ na de ko e ka Ala ye jɔnni ye? E ma ye jɔnni ye? E dangatɔ min banna Ala la diɲɛ na yan. K'a kɛ janfa ni suɲɛ ni nkalon ni namara ye. Ani binkanni ni bolisɔn ye. Ma b'e la? Ayi. E ma ye jɔnni ye? O ma e ka Ala ye jɔnni ye? Kafiri nɛ bɛ fereke. A ye fɛn o fɛn dɔn. Dɔnni na. Diɲɛ na yan. O bɛɛ bɛ bɔ a kɔnɔ pewu. K'a nɛ fereke k'a dɛsɛ kuma na. A bɛ to k'u filɛ ten. Aa mɛlɛkɛw ne ma ye aw filaw ye. N'aw y'a nɔgɔya o b'a nɔgɔya. N'a y'a gɛlɛya yɛrɛ a n'a gɛlɛya. Mɛlɛkɛw n'a fɔ yɔrɔ la ko i dangatɔ nkalon b'i da. Anw de mabɔ. Ma bɛ anw n'aw jango ye. O yɔrɔ la. Mɛlɛkɛ kelen bɛ kelen kɔri. Ko kelen k'a la dɛ. Mun kelen. Bere. Kitabutigi ko bilahi. N'a ye bere kɛ su la. Bere ɲɛ kelen. Ko galaga min bɛ sanfɛ. O bɛ kɛ dugumata ye. A ma ban dɛ. Ko banbaatɔ b'a yɛrɛ sɔrɔ dugukolo fara sabanan na o yɔrɔ bɛɛ. A bɛ jigin dugu jukɔrɔ fo fara sabanan na. N'a donna yen. Ko ka banbaatɔ to kaburuden kɔnɔ. Fo dugu jukɔrɔ. Fara sabanan na dugukolo fara sabanan na. K'a bɛ mankan mɛn. Ko a ye taa janɛmɛ biɲɛ ta. Janɛmɛ nɛgɛbere a ye t'o ta. A bala. A n'a biɲɛ kɔlɔlen. A n'a pɛnsi. Ko ale b'o mankan mɛn. N'o ye kafiri ye. K'o tɛ tɛmɛ sangajan kan. Ja o y'ale ko ye. O yɔrɔ bɛɛ. Mɛlɛkɛw bɛ taa janɛmɛ pɛnsi ta. Ka don n'a kaburu la. K'a digi ka jigin fo dugu jukɔrɔ. Ka taa bala janɛmɛ den la. A kan na. A pɛnsi. A bilen. U bɛ janɛmɛ bala ta. O bilelen k'o kɛ k'i minɛ i cɛkisɛ la. A bilelen. E min ye nangarabaya kɛ diɲɛ na yan. K'i fɔrɔmu ka ɲi. Pɛnsi bɛ k'i minɛ. O kɔ tɛmɛnen kɔ. Biɲɛ kɔlɔlen bɛ yen. U b'o du i da fɛ. Ka taa b'i kɔfɛla fɛ. A tasuma ma. A b'i nugu jeni ka taa. Saya tɛ bilen. O kɔfɛ. U ka biɲɛ nunja bɛ yen. A b'o don i kɔnɔ. Ka maratɔ kɛ k'a gosi. A bɛ sɔrɔ k'i tufa k'i bila kaburu la. Wa ma nabiw kan. E ka kira ye jɔnni ye? Nabi ɲuman. Saya tɛ bilen. Mɔgɔ min taara dugukolo fara sabanan na ɲɛni fɛ. Bere ɲɛ kelen. O samana ka na bila cogo min na. Bɛɛ y'a gɛlɛya ye. O ka ɲininka kun k'e ka kira ye jɔnni ye? E min ko i tɛ kira fɛ. E min banna Muhamadu la. N'a fɔra ko kira. E k'i t'o ɲɛ. N'a fɔra ko kira ko. E k'o ta t'i bolo. E bakilu kɔrɔ. E min banna kira la. Hasidi. Kira kɔniyaba. Kira ye min fɔ e min ban'o la. E ma sɔn ma. O tuma e ka kira ye jɔnni ye? A bɛ to siga siga la. Kafiri ko don. O yɔrɔ bɛɛ tɔ kelen bɛ bere ɲɛ la. Sabatigi ko bilahi k'a b'a yɛrɛ sɔrɔ fo dugukolo fara 7nan la. Fo tata sara la. Kaburu ma ɲi dɛ, kaburu ma ɲi, kaburu ma ɲi. Ka kaburu fɛrɛ i bolo. An filɛ o sira kan dɛ. Silamɛya tiɲɛ tiɲɛ. O tuma silamɛya tiɲɛ de bɛ maa mago ɲɛ diɲɛ na yan. K'i balo hɛrɛ la diɲɛ na, i bɛ sa hɛrɛ la diɲɛ na, wa i taayɔrɔ ye hɛrɛ ye, alijinɛ don. Mɛ n'a fɔra ka balo hɛrɛ la, mɔgɔw dɔw miiri bɛ jigin a la ko miliyɔn caman. Non, i bɛ se k'o sɔrɔ, o tɛ dɛ. O bɛ se ka sɔrɔ a la. Nka diɲɛ hɛrɛ tɛ miliyɔn ye. Ayi, ka balo sutura la, ka sa sutura la, n k'o ye diɲɛ hɛrɛ ye. Ka balo danbe la, ka sa danbe la, i ma lebu, i ma labila, o de ye diɲɛ hɛrɛ ye. Ala kana labila. Mɛ n'i balola balocogo cɛjugu la, i bɛ sa sacogo jugu la, wa i taayɔrɔ yɔrɔ jugu ye dɛ. E bɛ ka miliyɔntigi min ye ko wari b'a kun, lahara jɔ don, a tɛ taa jahanama kɔnɔ, a tɛ taa alijinɛ kɔnɔ, f'a ka jɔ mɛlɛkɛw ɲɛna, a k'a ka miliyɔn sɔrɔcogo ɲɛfɔ. A bɛɛ, a dɔrɔmɛ den kelen bɛɛ. A ɲini ka taa, ɲini ka taa, o ni 20 yɔrɔ la, o filɛ nin ye. Ɔ, ɲini ka taa, ɲini ka taa, n ye 100 sɔrɔ, o filɛ nin ye. Fo ka miliyɔn sɔrɔcogo fɔ ala ye. Ni banna sɔrɔcogo fɔli la, a b'a jateminɛ n'a sɔrɔcogo ka ɲi. Alhamdulillah. Nka ma ban dɛ. I b'i ɲininka a sɔrɔlen kɔ, i y'a kɛ cogo di? Jaga bɔra la wa? Hiji kɛra la wa? Fantanw dɛmɛ n'i fɛ wa? I ye misikinaw dɛmɛ wa? I ye balimaw dɛmɛ wa? Furusiraw dun? I ye mun kɛ ye? Wariko kɛra kungo ye, a sɔrɔli kɛra kungo ye, a taayɔrɔ kɛra kungo ye. Ka mɔgɔ taa jahanama kɔnɔ i yɛrɛ bolofɛn nɔfɛ. O tuma a ye to an k'an jija, an ka diinɛ faamu ɲini, ani an k'an cɛw bonya. Ni muso y'a cɛ bonya k'a to a cɛ ta la, n'a ye min sɔrɔ, o bɛ kɛ banna ye. N'a ma fɛn sɔrɔ, Ala bɛ fɛn d'a ma, o b'a ta diɲɛ na, a ti malo fo ka sa. A y'a janto a cɛw la dɛ. Ko in bɛ cɛ ko bolo. Ni mansaw ɲɛna ka ban, den kɛra bilennen ye. Ɔ, ni den dilanna, u b'a tanga dɛsɛ. U b'a tanga dɛsɛ. Ɲɛ bɛ kow la dɛ. I yɛrɛ y'a dɔn fili caman y'i sɔrɔ. Olu ko tɛ. N t'a dɔn, Ala b'o toléré, a bɛ yafa o la. Mɛ n'i y'a dɔn, a to. An bɛ min ɲini bɛɛ fɛ, hakilitigi, kodɔnbaa, tiɲɛtigi bɛɛ, tiɲɛ ɲinina bɛɛ, a ye to an k'an janto hakɛw la. Muso ka janto cɛ ka hakɛ la, cɛ yɛrɛ k'i janto muso ka hakɛ la. Waliden don, a ma taa k'a tɔɔrɔ. Ayi, cɛ kan k'i janto muso ka hakɛ la. Lahara an bɛ ɲininka la bilahi, an bɛɛ bɛ ɲininka. I ti ɲa lahara t'a kɔ, wa i tɛna se k'i ka kiri bali lahara. Ɔ, ka kiri da jɛlen sa, o ɲɛ bɛ se ka ɲini fɛ jɛnɛ a kɔnɔ. A ye to an k'o ɲɛɲini dɛ. Wa an fila ɲɛ kan ka ɲɛɲini. Lahara sa, n'o ye kaburu kɔnɔna ye, mɛlɛkɛw bɛ ɲininka nin question ninnu na, a question tɔw bɛ yen. N'i y'o bɛɛ jaabi, olu si jaabi tɛ sɔrɔ kafe bolo. Nka silamɛ ta, e ka Ala ye jɔnni ye? Ala ye Ala kelen de. E ka kira ye jɔnni ye? Muhamadu don. E ɲɛsifa ye jumɛn ye? Alikaba. E ka diinɛ ye jumɛn ye? Silamɛya. I y'o jaabi, i b'i da i dayɔrɔ la nɛɛma na. Jahanama fenêtre bɛ ɲɛsin kafiri ma kaburu kɔnɔ, alijinɛ fenêtre bɛ ɲɛsin silamɛ ma, mumini ma kaburu la. O tuma jahanama sababu bɔ jahanama kɔnɔ ka n'a ki. Ni o mɛlɛkɛ fila in taara, mɛlɛkɛ fila, mɛlɛkɛ wɛrɛ bɛ na kun ko urumana. O mɛlɛkɛ in bɛna, a diminen don. A bɛna dɔrɔn ko kuma caman t'ale fɛ. I ye fɛn o fɛn kɛ kabi balokuyara fo ka taa se i ka saya ma, n bɛ fɛ i k'a bɛɛ sɛbɛn ka di yan sisan. N tɛ se sɛbɛnni na t'o la dɛ. O yɔrɔ bɛɛ a bɛ sin ka i ka kasange yɔrɔ dɔ fara fo k'i sogo yɔrɔ dɔ fara fɛ. Ko hɔn, ni ne ye papiye ye, furajɛ sɛbɛnni k'a kan. I bolo ni ne ye kala ye, dabara ye dababara ye, daji ye dabaji ye. I bolo su i da kɔnɔ, i k'i ka kelen sɛbɛn. N'i ye silamɛ, a b'i tɛntɛn. Fo mumuni mumunatu, i ye fɛn minnu kɛ k'a daminɛ balikuya la, a mago b'o sɛbɛnni na. Kasange yɔrɔ dɔ de bɛ fara ka d'i ma hɛrɛ la. Mɛ i bɛ kan ka sɛbɛnni kɛ, mɛlɛkɛ jɔ m'i kunna, a bɛ kan k'a fɔ ɔhɔ o don. Arayida la i ye kamalen dɔ ka 400 suɲɛ kosɛbɛ a kɛra nin don ni ɛri o san na i taara Kɔdiwari i ye jɛnɛya 2 kɛ kosɛbɛ o san i taara Makan i ye namara 3 kɛ kosɛbɛ a kɛra nin waati a bɛ ka ɲuman ni juguman bɛɛ lakali a bɛɛ kɛra ale ɲɛna walahi o tuma n'a ma ɲa ko lahara segin bɛna taa kɛ kɛtaw ni fɔtaw quoi a ti to an ka ɲumanw kɛ wa walasa ɲumanw ka se ka lakali n'o tɛ n'an taara lahara n'i ɲininkara k'a fɔ ko don min ko karamɔgɔ Ali nana baro la aw fɛ yan k'o don kɛra cogo di o yɔrɔ ka di bɛɛ ye parce que o don min kɛra o la bɛɛ b'o dɔn ala an tɛ fɛ an ka b'o yɔrɔ kan nka n'an bɔra yen sisan sugu la i ye feere min kɛ o kɛra cogo di salati feerela cogo di ju 3 ye 40 ye sariwantigiw yiri mɔbali a bɛ cogo di sɛgɛtigiw bɛlɛ bɛ sɛgɛ la dɛ ni cɛncɛn ye o i b'a kalama a bɛ se ka bɔ a la fana i b'a to a la a bɛ cogo di ɲɛtigiw a bɛ cogo di fari yirannaw a bɛ cogo di tigɛdigɛ feerela ka ɲɔmugu yira k'o k'a la a bɛ cogo di situlu dilanla ye gabakuru sɔrɔ tulu filen kɔnɔ a bɛ cogo di sabi kaburu kɔnɔ bilahi mɔgɔ o mɔgɔ balola namara kan ayi kaburu labɛn sa b'a kɔnɔ sa de b'a kɔnɔ bilahi kamalen dɔw bɔra hiji la Makan maa 3 u bɛɛ ye fala bɛɛ ye bala u natɔ o la dɔgɔnin de fatura sira la kuma lasurunya na a janaja kɛtɔ u nana dugutigi ma k'u dɔgɔnin fatura u bɔtɔ Makan hijiden kuma in lamɛn dɛ dugutigi ye mɔgɔw bila ko ka taa kaburu sigi u ye sa ye kaburu la hijiden kaburu ni sa dugutigi ko datugu ka dɔwɛrɛ se o dɔwɛrɛ se nin sa bɔr'o la o y'o datugu dɔwɛrɛ se sa bɔr'o la a kaburu sabanan u nana ɲɛfɔ balimakɛw ninnu ye ko a dɔgɔkɛ kaburu ko sa bɔra a la a ko janaja ye seli fana ye misali la k'an ka b'o la an k'a kɛ lazara ye ko tari sa ka se ka taa lazara sera sa dalen bɛ yen ko ka kɛ fitiri ye ko balimaya kama fitiri sera sa bɛ yen ko safo safo sera u ye mɔgɔ bila ko ka taa filɛ ni sa bɛ yen o tigi taara ko sa kɛmɛ k'i kunkolo ta k'a da kaburu dayaba kan a bɛ ka n ka sira filɛ a perese bɛ cɛ naani la o nana fɔ ko ee ko sa bɛ yen ko f'a kɛmɛ k'i kunkolo ta sisan ko k'o da kaburu kan k'a bɛ ka sira filɛ balima tɔ ninnu ko ko bɛɛ n'i dakan don k'a ye taa ninnu kaburu la u nana k'u bɛna su don a bɛnna ni kira Musa tile ye Musa yaalan dɔ de ye yeelen ye kaburudu la ka na ɲɛɲini a ko mun bɛ yan o ko aa kira Musa i nana a diyara n ye dunan ninnu bɔra jamana dɔ la k'u nana Makan hiji la u segintɔ u dɔgɔkɛ de fatura an ye kaburu sen sa bɔra a la ka ban bɛ taali ma Musa ko a ye n kɔnɔ n ka Ala ɲininka Ala k'a ɲɛfɔ ɲɛna n'an bɛ min kɛ an k'o dɔn Ala ɲininka la sa Musa fɛ Musa ye seliji ta e ka faamu na k'i yɛrɛ sanuya o tuma k'a ɲɛsin kibila ma n'o alikaba fanfɛla ye min b'a ni Ala cɛ a y'o fɔ a ye Ala ko Musa a ko ni m'i tɛgɛ jigin sisan ka fara n delili la n bɛ cɛ in nayɔrɔ fari dayɔrɔ la n b'i bila jahanama na kiraya t'a la fiyewu. O yɔrɔ bɛ Musa ye tɛgɛ jigin. A ko Musa a ko cɛ in de tun ye asetɛri ye ɲɔ feerela kun don k'a tun bɛ bɛlɛ kɛ ɲɔ na k'a feere silamɛw ma. Musa ko ban ni Ala ye ne t'o fɛ n ye sa bila kaburu la wa Musa n'i ye Ala deli ko Ala ka sa bɔ yen n bɛ sa bila kaburu la. Sa bɛ caman kaburu la dɛ. Faama so kaburu sa. Minisiri so kaburu sa. Komisɛri namaratɔ kaburu sa. Dugutigi namaratɔ nkalontigɛla kaburu sa. Wajulikɛla maa nɛnina i labɛn kaburu sa. Sa bɛ kaburu la. Muso cɛ janfala kaburu sa. Salati feerela namaratɔ kaburu sa b'a kɔnɔ. Ɛ ko nɔgɔya han. Mɔgɔ o mɔgɔ ko gɛlɛya i labɛn Kaburu ma y'i bolo. A ma ban dɛ. Karamɔgɔ min selila nanfigi su kan, kafiri su kan, fasigi su kan, sabu kaburu la. Sabu Ala ko Musa ma ko n'i ye Ala deli a ye min sabila i yɛrɛ kaburu la. O tuma n'o fɔra ni karamɔgɔ min ye Ala deli so salen faama so faso janfala o fatulen ka Ala wele o ye ko Ala k'o dayɔrɔ nɛɛma o ka wari kama i labɛn dɛ. Morikɛ sabi kaburu la. Ala k'an kunna ja. Ala k'an sago k'an ɲɛ. Kalanyɔrɔ Ala k'a taa ɲɛfɛ. Ala k'a jidi. Ala k'a jidi. Ala k'a kɔrɔta. Dɔnni nafama Ala k'a d'an ma. Ala k'an sago k'an ɲɛ. Hamina ko minnu m'an na dogolen n'a bangelen Ala k'a bɛɛ dilan ɲɛ. Ala k'a bɛɛ dilan ɲɛ. Ala k'an sago k'an ɲɛ. An bɛ min yɛrɛ fɛ tigitigi Ala k'o k'an ye. An bɛ siran min ye Ala ka don an n'o cɛ. Ala ka don an n'o cɛ. Ala k'an kunna ja. Ya Rabbi Ala ka kɛnɛya sabati. Ala ka kɛnɛya sabati. Woloden barikama a nafama Ala k'a nɔgɔya an ye. Kira n'a zuriyaw kama. Quartier Ala k'a dɛmɛ. Ala k'an ka diɲɛ bɛɛ minɛ. Kira n'a zuriyaw kama. Yɔrɔ yɛrɛ kama. Aw yɛrɛw kama. Sallallahu rasulullah. A bɛ ŋɛnɛw siri an bɛ jɛ ka fatiya ta ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa minɛ yan Ala sago sago bɛɛ k'i ka hamina ko don. Ayiwa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. آمين. آمين. الله. أنا